Ning moy masora chaman zigi meka nyamada kanyashin jabaranu mo wala safa mu yabse sora fa Sherifla TV bamananga kuna foni na mimi wala like au ye malikunga ane jien fa wala kunga mbafo ngoni ya kuma sele bakuruba kuna foni kelembe ude do anga jamana nyema ni oye general Darme Assimi Goita ye aye kurbo ngarike yatimedou ndokola sola ni oye Maison des pupilles de la République ye kurubongari ngira ka beni dimanche juin kalotle wolomblanye kuna foni na kumabai ninye farabe gemenga kuna foni tawla kalase au mosoni au dangana Mali jamana nyema General Darme Assimi Goita ka beni dimanche juin kalotle wolomblanye yatima utokola so ni oye pupille de la République ye yatimede menundo minu nzuma ubira faso boto bolola surasiula olu deun jamana deun utokola soyi ngubrigide ngale kundara ningalaba ka joka ba jamana wagande kona kurubungara la ka beni dimanche juin kalotle wolomblanye jamana nyama general Darme Assimi Goita fe anga maminu ngume akene kanyini na serafe Mamadou Ben Chérif Ousmane na Khadija Ibrahima Koulibaly kwa soro lefle ni so belebele mu jɔlen filɛ a jɔlen do hectare flani kungan fɛn de la a musaka bɛɛ bɔra an ka président de la transition le général d'armée Assimi Goita de ka fond de souveraineté la layidu dafa dɔ do a ye mun kɛ denmisɛnninw ye minnu n'u faw tanyana faso ka baara la walasa u ka se ka minɛcogo ɲuman sɔrɔ ka se ka jigisigi sɔrɔ nin baara in kɛra Euro social hukumu de kɔnɔ Euro social nana cogo min na an b'a ɲɛfɔ président sigira président la don min na a y'a décidé ko wari min bɛ d'a ma k'a yɛrɛ ta don n'o ye fond de souveraineté ye k'a b'a tila saba ye ka tila fila di maliyɛnw ma o kɔfɛ san o san journée des pupilles bɛ célébrer an bara yan ONAPIMA n'o office min b'a occupé denmisɛnnin ninnu na o y'a ɲini président fɛ n'u bɛ se ka so sɔrɔ donc président ye o kɛra en 2023 en 2024 président a décidé ka so jɔ ka d'u ma an nana première pierre dans le 6 février 2024 donc san fila o kɔfɛ so in jɔra ka ban président nana d'u ma so équipé ko caman bɛ so in kɔnɔ o ye de k'a yira président hakili bɛ denmisɛnnin ninnu na hakili bɛ denmisɛnnin ninnu na parce que a yɛrɛ bɛ mun fɔ tant que malien kelen bɛ yen denmisɛnnin ninnu ɲɛji man ka bɔ donc o hukumu de kɔnɔ an nana président nana so d'u ma ka so fana accompagné car bus 65 places kelen parado kelen ani pick-up fila ani moto tan k'o di ONAPIMA baarakɛlaw ma pour que u ka se ka baara nɔgɔya pour que denmisɛnninw bɛ se k'u ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na. Ni nisɔndiyalen fo ka wasa ne wasalenba de don ko n ka foli bɛ général Darme Assimi Goita ye i ye ko ye fɔ ko ban aw yɛrɛ ɲɛ bɛ so ka ɲi an b'a damu denmisɛnninw kɔntannen fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ laɲiniw bɛɛ kɛra sɔrɔ fɛn ye laɲiniw bɛɛ sɔrɔla ala ka barika don o bɛɛ la mun y'a di ala k'u barika don o la ala k'u taa ɲɛ ala ka bɛɛ wasa yan so in kɔnɔ an yɛrɛ ka sigiyɔrɔ b'a la administration an bɛ yɔrɔ dɔ ta fɛnkɛ denmisɛnninw dayɔrɔ b'a la cɛmaninw musomaninw ani denyɔrɔ dumunikɛyɔrɔ b'a la n'a bɛ fɔ o ma ko réfectoire ani fɛnkɛ buanderie finiw bɛ ko yɔrɔ min na tobilikɛyɔrɔ a tubabuta nanzarata n'a farafinta a bɛɛ de b'a la kulonkɛfɛnw bɛ kɔnɔna na fari ɲɛnabɔfɛnw sportkɛfɛnw bɛ kɔnɔna na aire de jeu ballontankɛnɛ filɛ basketkɛ fɛnɛ filɛ ani volleyball a bɛɛ de b'a la sokura in kɔfɛ bolimafɛnw ani motow fana dira office national des pupilles de la République ɲɛmaa ma walasa u ka dongo do baarakɛtaw bɛ se ka ɲa u bolo cogo min na ministre mun ɲɛsinin no kɛnɛya ko ani ɲɔgɔn dɛmɛ ma a nisɔndiyalen ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ denmisɛnnin ninnu tɔgɔ la n'olu ye pupille de la République ye k'a ɲɛsin an ka furancɛla fanga ɲɛma le général Darme Assimi Goita ma ka kɛɲɛ n'a ka nin layidu dafa in ye n b'aw fo fɔlɔ an b'a fɔ bi ye nisɔndiya don dɔ ye an hakili b'a la le 7 juin 2021 président de la transition a kɛlen ka serment prêté a ko k'ale ka fond de souveraineté ko n'i y'a tilan saba ye k'a bɛ fila ta ko k'a don ka malidenw jigi sigi n'an y'a ye ne yɛrɛ ye baara kɛ œuvre sociale la an b'a dɔn 2 tiers tɛ fɛn fɛn b'a bolo a y'a bɛɛ kɛ wala ka malidenw jigi sigi nin ye so de ye an b'a fɔ min ma folobafalaw ka so folobafalaw minnu faw sɔrɔsiw b'a la douaniers b'a la
ali chauffeur minnu banna kosa in na carburant la olu sen b'a la minnu sara péage yɔrɔw la fonctionnaire caman b'a la ministère bɛɛ mɔgɔ b'a la a kɛra santé o a kɛra douane o a bɛɛ mɔgɔ dɔ b'a la a dabɔra nin bɛ kɛ u ɲɛji cɛyɔrɔ de ye n'a ye so in visiter si yɔrɔw b'a la kalan yɔrɔw b'a la kulonkɛ yɔrɔw b'a la don bɛɛ man kan u faw tɛ yen u baw tɛ yen an tɛ se ka na n'u ye bilen mais an bɛ se ka min kɛ u tora jamana ko de la donc fo jamana fɛnɛ k'a ko dɔw la o de y'a to nin hakilina in talen wa a teliyara dɛ 2023 an talen doléance fɔra président ye a ko k'a y'a mɛn hali an ma san kelen kɛ février a ye première pierre posée o san filanan filɛ nin ye bi ni an ye nin sɔrɔ an b'a fɔ tare tare ani ce ani baraji o Mali ye solidarité de ye k'a ɲini maliden bɛɛ fɛ halisa an ka ɲɔgɔn minɛ jamana wɛrɛ t'an bolo Mali in kɔ minnu taara k'u denw to an ka hakili t'o la an den ninnu alhamdulilayi caman sera parce que ne ma fili caman bɛ cours supérieur la 4 ɲɔgɔn bɛɛ sera fo master niveau ma déjà donc an b'u fo u somɔgɔw tɛ yen mais n'an y'an cɛsiri anw de y'u bɛɛ fa ye anw de y'u bɛɛ baw ye an bɛ se k'u kɛ mɔgɔ ye walasa jamana jigi ka da u ka sini. Ka nin sokura in kurumu kari ani ka mɔbiliw ni motow tile di directrice ma olu de kɛra ka baara in kuncɛ. Kabini dimanche juin kalo tile 7 in ye association Anga bɛ maaya la ni tondo tɔ min kɛ mɛ ka Mali den bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan taabolo ma bɔ taabolo la diinɛ ma bɔ diinɛ la u ye a lajɛ ka jolidiba sigi sen kan jolidiba min ni a kɛra ni tɛgɛdi ɲɔgɔn nasira ye ka ɲɛsin jolidi sifinnakaw ka jɛkulu ma association nationale des jeunes donneurs de sang a kɛra Bangoni Numoribugu association Anga bɛ maaya la président d'honneur ba ka sanbɛlaw la maa caman kun bɛ kɛnɛ ka jolidi in senfɛ an ka jatala Baba Keita ni a ka ɲininikɛla Alhamidu Badinu ka fɔ la. Kelenya ɲɔgɔn dɛmɛ ka balo ɲɔgɔn kan ka dɔn ka fɔ an ti diinɛ kelen na o de association Anka bɛ maaya la ka kuntilennaw ye a bɛ mun waleya don o don ni jolidi kɛnɛ n'a miiriya ɲuman bɔra comité 1 na Bankɔni Jankinɛbugu la a bɛ o kuntilennaw de sɛmɛntiya. Jolidi nafa caman de b'a la n'i ye joli di u b'a fɔ cogo min i bɛ nin caman de sauver bon o hukumu kɔnɔna la an farala ɲɔgɔn kan association 2 tɔgɔ la k'a lajɛ an bɛ se ka joli di cogo min ka se ka niw sauver bon ni y'a tako filanan ye Bankɔni Jankinɛbugu Numoribugu la an bɛ fɛ ka kɛ continuité de ye kuma bɛɛ an ka se k'a kɛ. Mɔgɔ min bɛna jeli di i b'a ye ale bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ waleya de kɛ n'o ye solidarité i bɛ jeli di fana i bɛ ni dɔ de sauver donc n'i y'o ta k'o lajɛ o ye hinɛ de ye o ye koto ɲɔgɔn tala de ye o ye Badara ka hakilina de ye mais nin kɛnɛ in kan an bɛ Jankinɛbugukaw fo Jankinɛbugu comité 1 ka tila ka comité 2 fo olu de bɛ ka nin sigi sen kan nin ye a ta ko seginna ye u fɛ hakili la a fɔlɔ ninnu kɛra o ma dogo aw yɛrɛ la mais an ka somaw fana bɛ kɛnɛ kan bi u ye a ko parrainer a ɲɛmɔgɔya b'u bolo donc an b'u fana fo k'an balima chrétien bɛɛ lajɛlen fo. Association Anka bɛ maaya la maaw ka ni jolidi tɛgɛdi ɲɔgɔnman kɔnɔna na ni jɛkulu ye a bɛ fɔ mun ma ko association nationale des jeunes donneurs de sang ani u cakɛɲɔgɔn tɔw Denfajala tara ni ka kalifa Dramane Bengali la ni caman k'ale ma ko Soma Dara n'ale nɔ nabila la a jɛɲɔgɔnw fɛ ni kɛnɛ kan. Ladaladugu tɔgɔ la anw yɛrɛ y'a bi jolita in a la hukumu kɔnɔna na an ka comité 2 n'o ye Koɲuman Dara ni an ka karamɔgɔ don an ka comité président don ladalatigi don a ye anw délégué k'anw bila ka na an ka na assister vraiment an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma jolita in hukumu kɔnɔna na k'an ka PCA yɛrɛ fo ka bureau national président k'a bɛɛ lajɛlen fo comité fɛn fɛn bɛ yen an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen. Vraiment bi kɔni bi ye nisɔndiya don de ye vraiment depuis association mɔgɔw y'an wele k'u bɛna na don de san in na a diyara an ye kosɛbɛ donc directeur y'a fɔ n ɲɛna ko n gɛlɛya ka se yan vraiment ka na san min représenter vraiment c'est fɛn min don hakilina ɲuman don comme u b'a fɔ cogoya min na n'i ye joli di a bɛ n'a fɔ i ye vie de sauver voilà donc an ma hésité ka na association dɛmɛ u ka baara in na vraiment an b'a ɲini u fɛ halisa u ka ni ɲɔgɔn cɛya o de ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ quoi. Ka joli di ni ka nin caman kisi association Anka bɛ maaya la a ka ni wale ɲuman tanuna kosɛbɛ jamana cakɛda ɲɛmaaw fɛ mun ka baaraw bɛ ɲɛsin joliko ma Centre national de transfusion sanguine CNTS. min ka d'an ye kosɛbɛ yɛrɛ jolidi na yɛrɛ k'an wele an kana joli ta sisan n'a y'a jateminɛ Bangladesh na dans ces derniers temps là i b'a ye minnu mɔgɔ bɛ joli o bɛ taa an t'a fɔ kana ni mɔgɔ ye an bɛ joli ta ka d'u ma directement
sisan an bɛ kɛnɛ k'o kɛla o bɛ sɔrɔ mun fɛ o bɛ sɔrɔ nin nation ninnu de fɛ k'an wele an ka taa joli ta parce que an y'a ye stockiw bɛ yen nɔ parce que mɔgɔw bɛ kɛnɛ k'an wele an bɛ taa joli ta yɔrɔ bɛɛ la entreprise b'o la association b'o la dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw b'o la école b'o la commerçant b'o la karamɔgɔw b'o la misirilamɔgɔw b'o la bɛɛ b'o la donc o fɛn ye o ka ɲi kosɛbɛ o de y'a to joli caman b'an bolo sisan donc fɛn fɛn n'i man kɛnɛ n'i taara sisan an t'a fɔ i ka na ni mɔgɔ i tɛna ni mɔgɔ fɔ mɔgɔw yɛrɛ bɛ kabakoya donc an bɛ kɛnɛ ka donner volontaire dɔrɔn de ta la centre la donc o fɛn ye o ka ɲi donc an bɛ fɛ k'o de continuer kosɛbɛ yɛrɛ o de ye joli ɲuman yɛrɛ parce que ni mɔgɔw ma joli di tan nɔ n'a fɔra banabaatɔ bɛ bolo k'e taara dɔgɔtɔrɔso la an b'a fɔ k'e kana ni mɔgɔ ye ni mɔgɔ t'e bolo dɔw bɛ taa mɔgɔ ɲini fɔ yɔrɔ wɛrɛ a tɛ dɔw bolo u bɛ taa wari dɔw ma arajo la ka na joli ta an bɛ tila la i b'a sɔrɔ joliw man ɲi donc o fɛn ye o man ɲi donc nin ye joli di nation de ka d'anw ye kosɛbɛ donc vraiment an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔw la ni association bɛɛ bɛ se k'a kɛ komi bon n bɛ misaliya d'aw ma attaque min kɛra le 25 i b'a ye sɔrɔdasiw u ye joli fɛn fɛn demandé a dira bɛɛ ma a dir'u ma irritire foyi ma kɛ o sɔrɔla mun fɛ o sɔrɔla nation ninnu de fɛ joli di ninnu fɛ parce que joli maralen tun bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ a tun tɛ yen nɔ problème tun tɛ an tun tɛna wele da si mɔgɔw ma k'u kana joli di o tɛ médecin après la mort hein donc vraiment o fɛn ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn la Banginda tɔgɔ la directeur tɔgɔ la baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la an ka bɛɛ maya la vraiment an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni baara ninnu n'a bɛ ka kɛ ni association an ka bɛnbaya la a PCA ka kuntilennaw ye Seyid Badara Aliyu Usman Aidara a senfɛ joli pɔsi caman de sɔrɔla mun na kɛ sababu ye ka don an ka banabaatɔw jigi kɔrɔ. Sɛnɛ jɔyɔrɔ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni ye malidenw ɲɛru sigi kɛmɛ sara la 80 ɲɔgɔnna dahirimɛ dulon bɛ sɛnɛ de la. Wa m'aw ladɔnniya k'a fɔ sɛnɛ fɛnɛ ni ye jamana yɛrɛ a nafasɔrɔ siraw jɔ kɛmɛ sara la ni o ye produit intérieur brut PIB ye sɛnɛ bi jɔ ni 40 mbɛ de ye o de y'a to jamana ɲɛmaaw ye sariya ta ni ka sɛnɛko don bɛrɛlɔ ni sariya senw ye min bɛ se ka to sɛnɛ bi yiriwa an ka jamana kɔnɔ nka o n'a ta bɛɛ gwɛlɛyaw minnu bɛ yen nɔ ni o bi sɔrɔ sɛnɛko binaku kan ni wulili kan ka kɛ ka ɲɛsin olu ma k'u degun ta ka bɔ sɛnɛkɛlaw kan i n'a fɔ musakakow ni o ɲɔgɔnnaw kɛn bɛ degunba ye an ka ɲininikɛla Amadu Kamara ye wulikajɔba kɛ a n'a ka jatala Nuhumu Kone ka don sɛnɛko ɲɛdɔma ŋanaw kan ka dakuru ɲɛdɔmadaw kalifa u la u bɛ se ka fila fɔ cogo min. Timinalen bɛ k'a jira k'a fɔ ko farafinna jiginɛba don sɛnɛko bunakun kan ka sabu kɛ lahawla kɛnɛ min b'a bolo a yera k'a fɔ jateminɛna ko maa 100 o 100 maa 80 n'a kunkanfɛn olu bɛɛ lajɛlen da bi sɔrɔ sɛnɛ la Mali jamana kɔnɔ bɛ nafa min lase Mali musaka ma san o san o bɛ t'i jɔ fɔ 100 sarala o 100 sarala 40 a n'a kunkanfɛn ma min b'a jira k'a fɔ ko Mali jamana ye sɛnɛkɛ jamana ye sɛnɛkɛ wɔrɔ tari miliyɔn 40 n'a kunkanfɛn o de labilalen bɛ Mali cikɛlaw ye. Dinɛ fana o ye dungafa ye donc dungafa fana bɛ dinɛ ko fɔ donc a bɛɛ sirilen bɛ ɲɔgɔn na donc vraiment nana kana au moins administration tɔgɔ la ka jɔ ka foli kɛ ani fana ka encouragement k'u ye. Comme y'a fɔ cogo min Mali ye jamana min sɔrɔda kunbɔlen don k'a ɲɛsin fanba ɲɛsilen bɛ sɛnɛ baganmara mɔni ani yirituru ma donc an ka jamana ka sɔrɔ caman bɔlen don k'a ɲɛsin nin baara dama de ma. Dungafa bɛ sabati jamana kɔnɔ cogo di kɔngɔ bɛ kɛlɛ cogo di mɔgɔw bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ cogo di sɛnɛkɛlaw bɛ se ka kɛ kotigiw ni fɛntigiw ni sɔrɔtigiw ye cogo jumɛn sɔrɔ min bɛ bɔ yan dugukolo la cikɛ mɔnikɛ bagankɛ yirituru an t'an kamada mɔgɔ yɛrɛ ka Sikasokaw de nɔkɛ ko nin bɔra min an ko k'u la ko nin bɛ sɛnɛ a bɛ sɛnɛ yan o tɛ sɛnɛ ye minisiri dɔ nana yan an y'a fɔ a ɲɛna n ko anw bɛ sɔrɔ min kɛ n'a ye anw kalan anw ka sɔrɔ ti dan yan anw bɛ Mali ta ka tila ka Mali lamini dugukolo dugu ta sɔrɔ la cikɛ la an yɛrɛ ka se ka an jigi sigi an yɛrɛ bolo fɛn dɔw la an ka se ka an jija ka si dɔw labɛn an yɛrɛ bolo an ka se ka an jija ka an ka bagaji dɔw labɛn an yɛrɛ ka yiriw ni an ka fɛnw na an yɛrɛ ka se ka an jija ka an ka farafinnɔgɔw labɛn a dɔgɔ kɔni dɔ ka bɔ sɛnɛ gɛlɛya la o min cunna an ka bi k'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛko ɲuman yira an ka paysanw na donc o de fɔra ka na sɛnɛkɛlaw kalan o sigiyɔrɔw la u ka sɛnɛforo minɛ cogo n'u baara cogo la ka yir'u la k'a fɔ ko foro ninnu ye manankun de ye dugukolo ninnu ye manankun de ye bi baara dun an bɛɛ b'a kalama a bɛ ka cɛjuguya ka taa fɛ bari an sirilen don fɛnw de la man kan ka siri minnu na
sɛnɛ bunaku kan. Mɔgɔw bɛ se ka u ka sɛnɛ kɛ cogo jumɛn na k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ minnu bɛ yen n'o kɛlen bɛ ka ayiwa sɛnɛkɛfɛnw sɔrɔ bi n'i bɛ se ka kisi o ma k'a ta a dugukolo kow la k'a bila a angɛrɛ kow la ka taa bila a bagaji kow la. Ka yira sɛnɛkɛlaw la k'a fɔ fɛngɛ minnu b'an bolo i n'a fɔ kabasi fɔlɔ minnu b'an bolo minnu bɛ se ka tɔni kelen ni demi kɛ hectare la an ye kabasi wɛrɛw sɔrɔ min bɛ se ka tɔni 6 tɔni 7 tɔni 8 yɛrɛ kɛ hectare la an nana n'o kumakan de. Sɛnɛ fɛn ba don Mali jamana kɔnɔ wa a ti taa fɛn minnu kɔ o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bi sɔrɔ Mali la i n'a fɔ si a n'a maɲɔgɔlɔn tɔw minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka sɛnɛ yiriwa dun ka fɔ ka sabati. Bon n'i ye si ta si jɔyɔrɔ ka bon o sɛnɛ kɔnɔ kojugu parce que si bɛ jate minɛlen bɛ n'a fɔ ko sɛnɛ base a ko daminɛ bɛ kɛ ni si de parce que si jɔyɔrɔ sɔrɔ sɛnɛ réussite ni sɔrɔ yiriwali kɔnɔ 100 sara la 30 fo ka taa bila 40 kɔnɔ. Kɛ sɔrɔba sɔrɔ a la nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma ka sanji tɛ labɔli kɛ kosɛbɛ ka suma ka se a se waati la nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma ka a kolo gɛlɛya nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma a ka se ka san sɔrɔ joona nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma a ka se ka den ɲɛnama sɔrɔ nɔgɔ de bɛ se ka kɛ. Donc sɛnɛ bɛ nɔgɔya sɛnɛkɛla ma i b'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw dɔ sigilen don samiya fɛ n'u ye dɔ u mako bɛ min na dɔrɔn forage ni bassin ɲɛnɛman ka k'u bolo ka ji bɔ k'a k'o kɔnɔ tilema fɛ ka se ka dɔ wɛrɛ dɔɔni wɛrɛ k'u ye. Minɛn ɲuman sɔrɔli ka sɛnɛ kɛ o ye fɛn dɔ ye mais a kɛcogo ɲuman yaasa i bɛ se ka nafa sɔrɔ o fana dɔ wɛrɛ donc c'est pour qu'an cɛsirilen don sɛnɛkɛlaw hali n'u ye minɛn sɔrɔ ni minnu mako bɛ bilasirali la donc k'u bilasira pour que u bɛ se ka nafa sɔrɔ o la cogo min na. Ni si ɲuman sɔrɔla sɛnɛ ti taa fɛn wɛrɛ min fɛnɛ kɔ o ye sɛnɛkɛ minɛnw ye i n'a fɔ angɛrɛw ani farafinnɔgɔ ni bagaji n'a tɔw ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka bon sɛnɛ yakubuyali la. Foro de b'i bolo i ka ɲi ka sɛnɛ kɛ i mago bɛ fɛn o fɛn na k'a k'i kun ka taga n'a ye foro la a bɛɛ b'anw fɛ yan an y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ yɔrɔ kelen pour que taa ni ka segin ani sɛgɛn bɛ bɔ sɛnɛkɛlaw la cogo min na n'o y'an ka clients ye. Nɔgɔ a bɛ fɛn min kɛ suma ye nɔgɔ n'i y'a mɛn ko suma nɔgɔ de don kɛnɛ fitinin nɔgɔ diferansi bɛ nɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ dugukolo fanga sinsin nɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ suma yɛrɛ bɔ joona nɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ suma kolo gɛlɛya nɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ suma den caya a kɛra yiri o a kɛra sɛnɛkɛfɛn fɛn fɛn n'i y'a mɛn ko mɔgɔ ɲɔgɔn da sɔrɔ la dɔrɔn nɔgɔ de b'a kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn da sɔrɔ la. N'i y'a jateminɛ n'i ye dugukolo cogoya lajɛ waati min na an tun bɛ yɔrɔnin min na sumaya fanga ma bon ka se o ma i y'a faamu i b'a ye pinɛse bɛ se ka baara kɛ la ka sɔrɔ fɛ mais n'i y'a jateminɛ sisan n'i ye dugukolo cogoya lajɛ an bɛna se yɔrɔ sumalenw ma f'i b'a fɔ i bɛ tagama i bɛ ka jigin dɔɔni bon n'i ye pinɛse to a la dɔrɔn a bɛ patiner machine bɛ fanga perdi e b'a renfler a bɛ k'e kɔnɔ k'a bɛ fanga t'a la alors que fanga tɛ mais sen malo dɔrɔn de don donc c'est nécessaire an bɛ nɛgɛsen don a la o tɛ patiner machine bɛ sinsin a mago bɛ puissance min na i b'o réel sɔrɔ o de ye nɛgɛsen don kun y'a la. Donc si fana jɔyɔrɔ bɛ sɛnɛ la o cogo de la parce que si de ye élément fɔlɔ yɛrɛ ye sɛnɛ la parce que ale jɔyɔrɔ bɛ taa 100 siri la fo 30 fo 40 donc o b'a yira k'a fɔ ale nafa ka bon n bɛ n talenin dɔ di o yɔrɔ la Kamara i b'a ye k'a fɔ an ka maakɔrɔw tun b'a fɔ ko n bɛ taa n ka siɲɛbalinin tigɛ mais i t'a mɛn ko n bɛ taa n ka danbalinin. Mali sɛnɛkɛlaw ka soba ɲɛmɔgɔyaso olu wulilen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yaasa sɛnɛkɛlaw u ye se ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min na ka bɛn ni sɛnɛ yakubuyali ye Mali jamana kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye sɔrɔ ni yiriwa dun ka fa u ka sabati. O hukumu de kɔnɔ an sigilen APCAM kunna n'o ye Mali sɛnɛsoba ye an nana ni hakilina damadɔ ye n ko an ka manda kɔnɔ an b'a essayer ka hakilina minnu pousser ko n'o kɛra an ka faamu t'a la a bɛ sɛnɛ nɔgɔya mɔgɔw kan a fɔlɔ ye min ye ko sɛnɛkɛla ka yɔrɔ dɔn a bɛ sɛnɛ kɛ kɛnɛ min kɛ o ka dɔn sɛnɛkɛ carte ka bɔ ka d'a ma n'a bɛ fɔ l'enregistrement géolocalisé des exploitants exploiteurs sɛnɛkɛla yɛrɛ ka dɔn sɛnɛkɛ foro hakɛ ka dɔn sɛnɛkɛfɛn min bɛ kɛ o ka dɔn i ka carte ka bɔ ka d'i ma o bɛ kɛ nɔgɔyaba ye parce que i k'a dɔn i bɛ ka maa min dɛmɛ jɔn don a bɛ fɛn jumɛn b'a la fɛn jumɛn b'a bolo wa a ka dɛmɛ ɲuman bɛ lase a ma cogoya min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali sɛnɛko fɛn don min ba donni b'a la kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka tɛmɛ ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ye ka sɛnɛkɛ mansiw bagajiw ani si ɲumanw n'olu bɛ ɲinikɛlaw fɛ k'u fara ɲɔgɔn kan k'a di sɛnɛkɛlaw ma yaasa laɲini min bilalen bɛ o ye se ka sɔrɔ cogo min na n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ ni yiriwa dun ka fa
o sabatili ma Mali jamana kɔnɔ. O sɛnɛfɛnw la kunbaba dɔ ye ɲɔ, saɲɔ, malo, kaba, hakaja fɔ ka se kɔrɔnti ma. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛfɛnw ye minnu bɛ sɛnɛ Mali fan caman fɛ ka sanga ni sɛnɛkɛlaw ka laɲini. Ni kuma jaranda an bɛ se k'a fɔ ko Mali sɛnɛ ko a jɔyɔrɔ ka bon Mali yɛrɛ ka ɲɛta sabatili la. Bawo a bɛ jɔyɔrɔ min ta Mali wagandenba kɔnɔ dunkafa sabatili la o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. O de fana b'an kɛ k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan ka jɛ k'a ɲɛmada. Nigeri n'a sigiɲɔgɔn jamana Benin cɛ juma danjɛw dayɛlɛli ko kuma kun bɛ sen na Niger ma ɲɛmaw fɛ minisiri ɲɛma Niger Ali Mahamana Lamine Zein a ye jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min ka baara bɛna bɛn jateminɛ mɔ Benin ni Niger jamana cɛ tile 15 kɔnɔ yala an ni an sigiɲɔgɔn jamana Benin jamana danjɛ ni dayɛlɛli ka kan wa kabini k'a fɔ jasora Niger jamana kɔnɔ san 2023 juillet kalo la danjɛ datugura jamana law cɛ bawo Niger jamana ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u dan tɛ Benin jamana ma ɲɛmaw la o don ka Patrice Talon to Benin jamana kunna ko ani Niger jamana juguw bɛ jɛla kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Faransi jamana ɲɛmaw ka lakanabaliya tɔ bonya Niger dugukolo ka sabu kɛ Niger jamana ye Faransi jamana kɛlɛcɛw gɛn nka segin ka kɛ ka da don kɔrɔ kura ye o sɔrɔla jamana ɲamakura min bɛ Benin jamana kunna bi Romuald Wadani ale sigilen a nana bɔɲɛna Niger jamana kɔnɔ kumaɲɔgɔnya senfɛ a y'a jira k'a fɔ a ka d'a ye Benin ni Niger jamana ka segin ɲɔgɔn ma Abdraman Chani Niger jamana ɲɛma kɛlen k'a bisimila o fana y'a jira a la k'a fɔ a fana ka laɲini ye u ka segin ɲɔgɔn ma jɛ la jɛkulu min sigira sen ka juma juin kalo tile 5 minisiri ɲɛma Ali Mahamana Lamine Zein fɛ a y'a jiru la k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka jateminɛ bɛ boli Benin ni Niger jamana cɛ danjɛ dayɛlɛli ko de kunga min datugun bɛ kabini san 2023 juillet kalo tile 30 o kɔrɔ ye tile 5 ka fɔ jasolen kɔ Niger jamana ye danjɛ datugu ani Benin cɛ a ma dayɛlɛ bilen jamana ɲɛma filaw u ka kumaɲɔgɔnya la u y'a jira k'a fɔ a ka d'u ye u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma danayabaliya min bɛ u cɛ o ka bɔ ye ka na ni bɛn ni basigi ye u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to sanni feere bɛ se ka segin u cɛ ka kɛ nafa ye jamana filaw denw ma kabini danjɛ in datugura Niger ni Benin cɛ a kɛra wɛlɛyaba ye jamana filaw denw ma bawo taa ni ka segin fanga kun ka bɔ jago nasira fɛ Benin jamana ni Niger jamana cɛ wa jamana filaw denw kun bɛ bɔ o taa ni ka seginw nu ma tiɲɛ don taji feere nasira fɛ Niger jamana taji bɛ ka tɛmɛ hali bi ni Benin jamana danganda ye ni o ye Semekpoji pɔru ye kabini san 2024 nka n'a bɔra taji kɔrɔ foyi tɛ tɛmɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Niger jamana kwaji jamana tɛ Benin jamana danganda o ka suru a la a ka minɛnw labɔtɔ k'u feere kɔka wa dugumasira fɛnɛ fɛ minɛn minnu kan ka bɔ kɔka ka don Niger jamana kɔnɔ olu tɛmɛnsira suruma ye Benin danganda de ye mobilibaw minnu fɛnɛ bɛ muɲukumanyakaw kɛ danganda ni Niger cɛ olu tɛmɛnsira ye Benin yanfa de ye ka na jago julabaw minnu bɛ mina ta kɔkan ka na n'a ye Niger jamana kɔnɔ olu bɛɛ bɛ mina ta yɔrɔ suruna Benin de Niger jamana ka taji bɛ taa feere ni Benin jamana danganda tɛmɛni de ye o kɛra degun ye Niger jamana denw ma nka Benin jamana denw fɛnɛ ye degun min sɔrɔ Benin danganda o bilara ka sabu kɛ Benin ni jamana o jamana ye tɛnkunjugu ye a bɛɛ ye kwajida jamana ye ka daminɛ Nigeria la ka taa se Togo ma kwaji bɛ nin bɛɛ fɛ yen o kumana maa wɛrɛ tɛ se a ka pɔru ma ni saheli jamanaw tɛ saheli jamana min ka suru a la o ye Niger jamana ye Benin jamana denw minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Malanville dugu ni a lamini na ani Gaya dugu n'a lamini olu bɛɛ lajɛlen de kun bɛ bɔ Niger jamana denw ka muɲuku maɲakaw nu mɔ sanni feere nasira fɛ danganda sɛgɛrɛ tɔ o bɛɛ de jɔra fana Congo Kinshasa fanga sinamatɔnw kun ye wele da u kanubaw ye ko araba juin kalo tile 3 bɛɛ ka to i ka so masi kana muɲuku maɲaka kɛ u k'a ma ko opération journée ville morte ka nisɔngoya jira jamana ɲɛmaw la k'a fɔ u b'a fɛ ka yɛlɛma doni min kɛ jamana sariya sunba la u ma jɛ ni a ye fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'o ye coalition article 64 ye a coro ɲɔgɔn kɔnɔ ye C4 ye u y'a yira k'a fɔ jateminɛ na u ka wele jaabira jamana denw fɛ wa nin ye
ko daminɛ de ye foro daminɛ ye wa bɔ ye don nataw la u tɛna sigi nka maa minnu sɔmi ka ja olu y'a jira k'a fɔ a tɛ ye o ye cogo la k'a sabu kɛ u ka wele ma jaabi jamana fa bɛɛ lajɛlen la faaba kɔni na Kinshasa maaw y'u lamɛn daw tugura ni faaba Kinshasa dɔn kun bɛ ni fali ye dew maninfin na ko fɔ maaw bɛ dɛsɛ k'u ta yɔrɔw lasɔrɔ o kɔni kun tɛ Kinshasa araba juin kalo tile 3 siraw kun boli jara lɔgɔlisow datugura jagokɛlaw y'u ka butigiw datugu Kongo Kinshasa kinjaman radio Okapi kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ lakana tigilabaw fɛnɛ kun bɔ ngunbɛ ma tɛ ko cogo dɔn ni manga ko k'a bɛ kɛ wulifɛn ye u bɛ se k'o dasa cogo min olu jɔn ngunbɛ Kinshasa sira fila bɛɛ caman na ko nka n'i taara marabolo tɔw la i n'a fɔ Kikwit, Kananga, Kindu, Bunia, Lumumbashi, Matadi nin duguba ninnu nɔ maaw kun b'u ka muɲukumanyaka la i ko ko ma kɛ Mbandaka n'o fɛnɛ ye duguba ye ko sɔgɔmada yan b'a kɔni fɛ maaw kun fari fan kunbɛ maaw sera kunbɛ ka bɔ ko nka k'a nana se yɔrɔ dɔ la ko bɛɛ tɛmɛna n'i ci ye Benin duguba fɛnɛ na o kin dɔw la butigiw datugulen kun don ani matonge fana a kɛra sababu ye fanga ni fanga sina bɛɛ bɛ k'i ta fɔ kɔrɔ k'a fɔ ka diya i yɛrɛ la fanga sinamatɔ y'a jira k'a fɔ maaw y'u jaabi nka jamana ɲɛma Félix Tshisekedi nɔfɛ maaw y'a jira k'a fɔ maa m'u jaabi fanga sinamatɔ ɲɛmaw Martin Fayulu, Jean-Marc Kabunda, Moïse Katumbi, Augustin Matata Ponyo, Delice Sanga olu de kun bɛ ɲɛkun na u y'a jira k'a fɔ u lamɛnna wa u na fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ jamana sariya sunba min bɛ ka Kongo Kinshasa jamana labaara n'a sariya sunba sigira sen kan san 2016 février kalo tile 18 a bɛ se ka lapasa a kana yɛlɛma cogo si la jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka fanga ɲini dɔ UDPS ma ɲɛmaw bɛ ka jira k'a fɔ jamanadenw m'u lamɛn nka n'a ma ɲɛ k'u bɔra ka kuma ko maa kana muɲukumanyaka kɛ jamanadenw siranna de ka to so ko kuma k'u ye maaw jatigɛ de nɔn tɛ ko maa ma u dalaka lamɛn Ameriki jamana ɲɛmayaso bin bɛ ka siga a jɛɲɔgɔn jamana Bani Israila la nazarala kunnafoni diso Reuters bɔra ni kuma ye ko bebe na Donald Trump Ameriki jamana ɲɛma bɛ ka binga ɲugun Yahudiya jamana Bani Israila ministri ɲɛma Benjamin Netanyahu la ko a bɛ k'i dɛn gundo la kumaw minnu bɛ kɛ Ameriki jamana ɲɛmayaso kɔnɔ Donald Trump ni a nɔfɛmaw cɛ Ameriki ni Bani Israila kɛlɛ kunga n'olu dɔw ɲɛtunu bɛ la k'a sabu kɛ u ti fɔ a ye k'olu ɲɛdɔn ko Ameriki jamana ɲɛmaw sɔn min bɛ o rɔ k'a fɔ u jɛɲɔgɔn jamana Bani Israila bɛ k'o daminɛ u la Bani Israila dun ka dɔnta ka bɔ o sira in kan jamana caman yɛrɛ bɛ ka jɛ Bani Israila fɛ n'o nata de ye k'a sabu kɛ diɲɛ kɔnɔ a dɔn bɛ k'a fɔ k'i gundo ɲini dogodogonin dogo la maa t'o dɔn n'u ye diɲɛ bɛɛ wa hali Maroko jamana ni u ka jɛ ka segi tiɲɛ don Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bɛ jɔ jigiya la Maroko ye Sahara Occidental kɔnɔ a tigiya kunga Maroko ta ka kɛ a ye hali n'o tɛ bɛn Algérie jamana mɔ nka nin fɛnɛ ye jigiya dɔ ye Maroko bolo k'a fɔ ani Bani Israila bɛ jɛla kunnafoniko ta fa fɛ a hakilina bɛ tigɛ o de y'a to hali bi Faransi jamana ni Maroko ka jɛ ka kolo gwɛlɛya nin fɛnɛ bɛ dɔ k'a sabu kɛ Faransi jamana yɛrɛ fɛnɛ bɛ sinsin kuma caman Maroko jamana de ka a kɛtɔ ka kunnafoni ɲini maaw kun ka minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ ni silamaya tɔgɔ ye bi Bani Israila ma ɲɛmaw kɔni ye kɔrɔfɔ ngalontigiya nka ni maa min y'i miiri Donald Trump ka kɔsa in na kumaw la ani Bani Israila ministri ɲɛma Benjamin Netanyahu cɛ don dɔ mɛnɛw na ni Benjamin Netanyahu kun ye min fɔ a ye a kun b'o kɛ nka ka sin ka muruti Benjamin Netanyahu mɔ Iran gɛlɛ in nɔ fo k'a jira a la nɛgɛjuruku bɛ sira fɛ k'i kunkolo tiɲɛna kɛ i yɛrɛ dɔn han ni ne tɛ ɲakuma kan k'i sɔrɔ kaso de la Liban gɛlɛ falama de bɛ ka kɛ i la sa wa Liban ko kuma ma na fɔ dɔrɔn e tɛ foyi ye balawu kɔ o kuma na mun de b'i kɔnɔ Donald Trump ka nin fɔ Bani Israila ministri ɲɛma Benjamin Netanyahu mɔ k'o bɛ nin kɔrɔfɔ in de sɛmɛndiya Reuters kunnafoni diso nazarala a ko Ameriki jamana fanga kɔnɔ Donald Trump da fɛ caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ tiɲɛ don jɛɲɔgɔnma filaw ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛ to ka kɛ o danaya tɛ sɛgɛsɛgɛli sa ko nka sen bɛ hakɛ min nɔ nin ye a ye Ameriki jamana maa ɲɛmaw yɛrɛ kɔnɔ guwa fo a kɛra sababu ye u sigira a ka hakili jagabɔ kɛ a ka u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko a b'a jira k'a fɔ bi siga bin bɛ ka don jɛɲɔgɔnma filaw cɛ Reuters kunnafoni diso ko Ameriki jamana kunnafoni di sira caman nana ni a ye minnu y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma kuraw minnu bɛ fanga na bi ani kɔrɔlenw
u bɛɛ bɛnna ka k'a fɔ jɔngwala u ko fɛn min ma ko contre espionnage n'o ye k'i den ka maa gundo ɲini i diɲɛ ɲɔ a ye fɛn dɔ fɔ e ye gundo la nka e ma da o la e yɛrɛ bɛ laban ka tɛmɛ dugu mɔ i bolo a kɛn bɛ ka min dogo o la k'o ɲɛɲini k'o dɔn ɲɛjugu ɲɛɲuman o de ye contre espionnage ye ko kunnafoniw nana n'a ye k'a fɔ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump n'a nɔfɛmɔgɔw fanga kɔnɔ u bɔra a kan k'a fɔ Bani Israel minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu n'a ka fanga sigikafɔ min bɛ senna Amérique ni Iran cɛ jango mankan bɛ se ka ban n'o t'u fɛ ko ye u b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka kɔnɔ ko sidɔn Amérique jamana fanga maa ɲɛmaa minnu da bɛ sigikafɔ in nɔ ko Bani Israel minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu n'a ka fanga u ka kunnafoni ɲininaw y'u dɛn ka kunnafoni ɲinini daminɛ o maa ɲɛmaa ninnu bɛɛ lajɛlen kan u ka dugu jɛ ko mugan ni da maaya kɛcogo u yɛlɛma cogo u kan ka taa siraw minnu fɛ u ni maa minnu kan ka kuma Bani Israel fanga bɛ ka nin bɛɛ ɲini ka nin bɛɛ dɔ gundo la a dun bɛ dɔgɔkun caman bɔ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump Iran gɛlɛn in a b'i n'a fɔ a negetɔrɔ bilen a b'a fɛ sigikafɔ de ka kɛ sa tiɲɛ don hali ni kɔsa in na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka mugu filifili ɲɔgɔn kan a b'a taa fɔ mɛn ko mugu mankan ka da n'o ye cessez-le-feu nka o kuma kelen la Bani Israel ma ɲɛmaaw kalen ka de do ko fɔ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump de ka ŋwara da Iran jamana la hali bi Amérique jamana faaba la Washington fanga dafɛma caman bolo Reuters kunnafoni diso ka fɔ la Bani Israel ma ɲɛmaaw ka u ka kunnafoni ɲininaw bila gundo la ka kunnafoni ɲini Amérique jamana ma ɲɛmaaw ka o tɛ ko kura ye o t'a la kojugu fana ye jɛɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɛ kɛ o kuma caman u bɛ to ka bɔ ɲɔgɔn kan o ko ninnu na k'o da ye u ni ɲɔgɔn cɛ nka Amérique jamana fanga maa ɲɛmaaw yɛrɛ de ka laban ka jɔrɔ n'a ye fɔ ka sigi ka jateminɛ kɛ a ka ko de ye ko kura ye kɔrɔ Bani Israel maa ɲɛmaaw kɛlen ka kuma mɛn u y'an nkalontigiya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka lasigiden min bɛ Amérique duguba la o y'a jira k'a fɔ a ka jamana tɛ k'i dɛn ka Amérique jamana maa ɲɛmaaw nɔbɔ k'a bɛ kunnafoni ɲini u ka dibidibinin dibi la wa Amérique jamana ɲɛmaaya so fana Donald Trump n'a ka fanga u kɛlen ka kuma mɛn Amérique jamana kunnafoni disow la u y'an nkalontigiya nka maa so minnu ko nin si tɛ ɲininkali tɔ min bɛ yɔrɔ kelen de jɛɲɔgɔnma filaw ka jɛ bɛ se ka bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ wa ni siga nana bisimila minɛ danaya sigiyɔrɔ la kunnafoniw n'a mɛnni a ye k'a fɔ bi Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump n'a ka fanga b'a fɛ ka Iran jamana ka nafolo kumaniyanenw a mɔ n'u ko avoir gelé k'u ta k'u don arabula jamanaw minnu bɛ n'u ye kɔlɔlɔ sɔrɔ Amérique ni Iran cɛ kɛlɛ lɔ ni Iran jamana ka mugu filili ye u ka Amérique jamana surasiya daga yɔrɔ bon dɔ k'o yɔrɔw ladila a barata Iran jamana maa ɲɛmaaw ko u ni Amérique jamana cɛ sigi ka se ka kɛ ka mankan ba u cɛ a b'a n'a dɔ ye u ka nafolo kumaniyanen ka segin u mɔ hali n'a bɛɛ ma segi fa dɔ ka segin u mɔ u da ka don sigikafɔrɔ u ni Amérique jamana cɛ ka mankan ba u cɛ masɔn min ne caman y'a jira k'a fɔ nin b'a jira ko don nataw la sigikafɔ in maaw yɛrɛ sɔnda mɔgɔw k'a fɔ a na sira sɔrɔ k'a sabu kɛ a kɛmɛ maa bannen fila ka sigikafɔ ye si tɛ k'a nɔgɔya ko nka ko nin bɛ dɔ fara gwɛlɛya kan dɛ tuma min na fɔ bɛ ko Amérique jamana ni Iran bɛ sigikafɔ la ka mankan ba u cɛ Reuters kunnafoni di so nazara la o n'a b'a jira k'a fɔ gwɛlɛya wɛrɛ dayɛlɛn bɛ tun Amérique jamana nafoloko minisiri n'o ye Scott Bessent ye o bɛ hakili jagabɔ la ka Iran jamana nafolo kumaniyanen min bɛ a mɔ diɲɛ ɲɛfɛ ka sabu kɛ Amérique jamana ka bariko dalen ye a kan bawo Amérique jamana nafoloko o dajuru bɛɛ de bolo n'a ka dolari ye n'a ko ye jamana min mɔ Iran jamana ka nafolo min b'i fa fɛ ka n'a di a ka gwɛlɛ i ka se k'a di fɔ n'o jamana kɛra Sini jamana wali kelen Eresila jamana ye dɛ o nafolo kumaniyanen ninnu Iran jamana mɔ Amérique jamana fɛ Amérique jamana nafoloko minisiri Scott Bessent b'a fɛ ko nafolo in do arabula jamanaw minnu bɛ n'u ye kɔlɔlɔ sɔrɔ Amérique ni Iran cɛ kɛlɛ lɔ ni Iran jamana ka mugu filili ye u ka Amérique jamana surasiya daga yɔrɔ bon dɔ k'o yɔrɔw ladila Reuters kunnafoni di so ko Amérique jamana nafoloko minisiri Scott Bessent k'a y'a ɲini baara ɲɛdɔnbaw fɛ u ka jateminɛ kɛ a arabula jamana ninnu nɔ cɛni donna minnu kun fɛn minnu jɛna u jatew ka se ka dɔn k'u fɔ a ye nafolo ninnu ka ɲɛsin yen mɔ Amérique jamana kunnafoni di so dɔw fana ye a jira k'a fɔ ko Amérique jamana maa ɲɛmaaw labɛn bɛ bi tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ye Amérique jamana jɛɲɔgɔnw sɔrɔ arabula jamanaw nɔ tile 40 kɛlɛ in senfɛ ka tɔɔrɔw ladila
ngalere damado yani Amerika jamana nafolo ko Ministry Scott Bessent ka nin kuma ingunje Iran jamana dine nyamaba Mujtaba Khamenei ka korosege Mohsen Rezaei kunye ajira ka fo ni ye benga tegeno blale ye Iran jamana ni Amerika jamana che ka manga ba fo ka soro Iran jamana nafolo kuma ni ane mimbe diye nyefe Amerika jamana sababula dollar wari miliyare mugani nani mbe ka bo ola ko lasege Iran jamana mo no kera sigibike ko ka sabuke Iran jamana mago be dana yala ani Amerika jamana che o nasira kani nafolo mugu lasege Iran jamana mo ana Iran jamana da Amerika jamana na do ni ka sigi afeka bi kumanai kamini sa 1979 ni Iran jamana murutira Nazara la setigi jamana umo kana blabila Iran jamana nafolo kumani yambe Iran jamana mo nyefe ka sabuke Amerika jamana ka lanyini dakele mafo nafolo yingwanena nga doko abata dollar wari miliyari keme na katase dollar wari miliyari keme ani mukani zabamo uchari nedo jamana uno katai Amerika jamana ka sebe boli jamana uminunga sa 2023 yane Donald Trump kunga na fangana Qatar jamana ka wuli ka jok ngera sababu ye surnani do nasira fe ka dollar wari miliyari woro lablali noya Iran jamana ye ukalla sege Iran konga Bani Israel ni Palestine nga manga minda minena October kalutle wulumbla ni Palestine nga utara ngwara da Bani Israel sanga so jamba dola ka sabuke ko Bani Israel be ku tonyo ko mone do ula nu ye kele dado uni Palestine je ko fo uka Palestine ba on na folo dili dlona kanyeshin Iran jamana mo masomi nongo Iran jamana ma nyema ma na toka ni menza abajira ulade ka fo Amerika jamana te ka noya ere nyine ana eche kelela ko do na taulasa jatemina de kanga keno ya soro Donald Trump ga fanga aye ni mvode bagabaga nasira fe mimi se kato ani Iran jamana be se ka nyomva mu jona wale kele naba sebe moyere ka ke afochu woro no dungera otenyu manye uninyonje kelela no mami mvaraka utna bwala Olefa bidanzigi bamananga kuna foni na mimvara la nyonga kalase au mo kuna foni disunye masufe ka benini manye ka ufuka wole imando malikono ani malikoka akambe jean mawere na la haje